An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali i ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nansarasan kalo 10 ye octobre kalo bi o tile 7 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye mawuludu kalo ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 10 ye jate la san kalo 3nan don hijira san 1444 san dugawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka ladɔnniya k'a fɔ septembre kalo tɛmɛlen na o tile 18 don cɛ marifatigi dɔ kɔni taara ka taa bi dugu dɔ kan dugu yɛrɛ tɔgɔ ye ko Hundi Habe dugu min Baɲangara marabolo kɔnɔna na a yirala ko cɛ marifatigi nu kɔni k'u ye maa 53 bɔɲɔgɔn k'u y'olu da ni k'u kantigɛ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la kunungo sɔmɔnɔkaw ka lɔgɔjɔlaw kɔni tatɔ lɔgɔjɔ la jadiwale tigilamɔgɔ kɔni taara sira da olu ɲɛ marifaci dɔw bɔl'o ko la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Amsardine International ma olu ka mawuludu baaraw kɔni u kan ka kɛ samedi 26 mars kɔnɔna na a yirala k'a ko dolantan dɔ yɛrɛ fɛnɛ bɛ kɛ n'o don kelen o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase ma o denkɛ n'a balimakɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ Mali ni Lamɛriki jamana olu ka bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na a yirala k'a ko Lamɛriki jamana kɔni k'u y'u bolo fa nafolo kasabi caman de la ni k'o di Mali jamana ma an ka se k'an yɛrɛ dɛmɛ n'o ye wulikajɔ in kɛra maa minnu fɛ a yirala ko USAID k'olu kɔni ka wulikajɔ kɔni kɛra sababu ni ka se ka nafolo in kɔni k'a lase Mali kɔni ma nafolo in yɛrɛ n'i y'a kasabi ta k'a lajɛ k'a bɛ taa bɛn CFA miliyari 101 bɔɲɔngo ko nafolo kɔni tara ni ka se ka di Mali ma Mali ka se ka yɛrɛ dɛmɛ n'o ye nafolo min na don da minnu fɛ a yirala k'a bɛna don kɛnɛyako da fɛ fo ka taa se Mali ka ɲɛtaa ya sɛnɛkɛ fo ka taa se kalanko ma ko nafolo in kɔni bɛna ta ka ɲɛsin ni baara ninnu ma ni sɛbɛnfura yɛrɛ a tɛgɛ nɔ bilala maa min fɛ an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen Mali ni diɲɛ jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma Abdoulaye Diop ale de kɔni de nin sɛbɛn in tɛgɛ bila kɛ ni wari in kɔni an bɛ dugawu de kɛ a dabɔra min kama yarabi Ala k'a don da fɛ n'an bɔra ye septembre kalo tile 18 tɛmɛlen na wulikajɔ kɔni kɛra cɛ marifatigi dɔw fɛ ka se ka na bi dugu dɔ kɔni kan a yirala ko dugu in tɔgɔ ye ko Nguni Habe kaw kɔni olu kɔni wulila fitirida waati kɔni fɛ a yirala ko cɛ marifatigi nu kɔni u kɔni nana kunnafoni ka fɔ la u y'u wele ka taa n'o ye misiri kɔni na u taalen misiri la ka se ka taa cɛ nu kɔni k'u bɛɛ lajɛlen siri ni k'u da yen nɔ dugudenw kɔni olu kɔni kamana gana kɛrɛnkɛrɛnla musolakaw olu kɔni m'a dɔn kunnafoniya fɛn fɛn bɛ nin ko la u sira o cogoya la dugu jɛla wulikajɔ kɔni kɛra u taara ye k'a fɔ maa 53 u y'u bɛɛ lajɛlen da ni k'u kantigɛ musolaka nu kɔni olu bɛɛ lajɛlen kɔni wulila ni ka se ka dugu in kɔni bila u y'a yira k'a fɔ olu cɛw bɛɛ lajɛlen kɔni dara ni k'u kantigɛ wulikajɔ in yɛrɛ kɛra septembre kalo tɛmɛlen na o tile 18 don musolaka nu b'u ka seereya di an ka dɔw lamɛn tuma min o sera o ko misiri la bɛɛ ka na misiri la o ye dɔw yɛrɛ sɔrɔ misiri la mun burancɛ ni facɛ yɛrɛ tɛ misiri la o y'o sɔrɔ mɔgɔ dɔw de nana o nana ni moto ye olu yɛrɛ dan t'o la yɛrɛ o ka ca o nana ni moto ye fitiri fɛ o ka kamalen ninnu bɛɛ wele ka taa n'a ye misiri la o kɔfɛ de o taara n'o k'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'o bolo siri k'o sen siri ani o ɲɛ o sigira ten fo dugu bɛɛ la tuma min na an ɲɛ ko bi kɔni o bɛ na o bɛ sini o bɛ na an sigilen bɛ an muso yɛrɛ an b'u kɔnɔna o kɔfɛ u yɛrɛ dɔw bandiw dɔw yɛrɛ donna k'an ka bo ninnu f'i ye olu sirilen bɛ misiri kɔnɔ o bɛ yen ka don an ka bo kɔnɔ ka bo ninnu f'i ye ka suye ninnu kɛ 8 heures matin o de la ka cɛw bɛɛ minɛ ka taa ne fila ka taa misiri gɛrɛfɛ bon dɔ bɛ yen ka t'o bɛɛ faga yen k'o bɛɛ faga yen ka taa yen e y'o kan tigɛ muru la mɔgɔ 53 maa 53 ani muso languru ninnu an sigilen bɛ an t'a dɔn ani kɔnɔ an t'a dɔn fagalen bɛ yɛrɛ o kɔfɛ de o nana saga ninnu minɛ ka taa o kan tigɛ cɛ ninnu minɛna o ma na an fana depuis la an sigilen bɛ yɔrɔ kelen o kɔfɛ de dɔw bɔra ko a bɛ taa Congo la a y'a sɔrɔ o bɛɛ dalen bɛ mɔgɔ 53 o b'o bɛɛ faga o de la an kɔni kulekan bɔra dɔrɔn an ye ɲininkali ko bɛɛ dalen bɛ mɔgɔ si ma foyi ta bɛɛ y'a yɛrɛ ɲini ka bɔ dugu an bɛ Nguni Habe depuis kɛlɛ in daminɛna an ma don kɛlɛ la an ma marifa minɛ an ma foyi kɛ an kɔni an bɛ Nguni Habe dɔrɔn an bɛ an ka sɛnɛ kɛ ni tilema sera o bɛ taa duguba la k'u ka baara kɛ ka na ne ka mɔgɔ ba la n cɛlakaw fɛ o mɔgɔ 5 n facɛ la fana o mɔgɔ 4 n balimacɛ ani n facɛ n'a dɔgɔcɛ n cɛlakaw fɛ fana n burancɛ ani n cɛ ani a kɔrɔcɛ ani a dɔgɔcɛ 2 olu bɛɛ fagalen don mɔgɔ 53 dugu kelen na o ye ko kɛ dɛ
hali ama deli ka malfa minɛ o ma deli ka don kɛlɛ la o dimi yɛrɛ de bɛ an na an ka mɔgɔ ninnu o ma deli ka malfa minɛ o ma don kɛlɛ la o tɛ taa malfatigiw fɛ. Ne tɔgɔ ye Ayisata Barami. Ne kɔni n ye minnu ye o yɔrɔ la kɔni donso fini b'o la dɔw bɛ bamanankan fɔ dɔw bɛ kadɔkan tɔnbɔkan dɔw b'a fɔ dɔw bɛ n t'a dɔn ɛngɛlɛ de wa ubiyɛn n t'a dɔn siya jumɛn de kɔni mɔgɔ jɛman ninnu hali o bɔnbɔsi fana jɛlen don olu de tun b'o la o kɔni tɛ faransikan kɔni fɔ parce que ni faransikan de kɔni ne tun b'a mɛn mais ne m'a mɛn o b'a fɔ la o kɔni mɛ kan min fɔla kɔni ne t'a dɔn nka jɛmanw de don mɔgɔ jɛman ninnu olu de don ani donsow ninnu o nana wagati min na o tun b'o ka kan de fɔ la o nana dɔw nana moto la dɔw nana sen de la tenni bɛ dɔw kan na tenni min bɛ yen nɔ o fana ye sɔrɔsi tenniw de mais n t'a dɔn ni sɔrɔsiw de n t'a dɔn ni sɔrɔsiw tɛ mais mɔgɔ jɛmanw de don. Ni tun bɛ tali kɛ nguni habekaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya Baɲaŋara marabolo kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ jamana in ka basigi yarabi Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen kunungo alamisa wulikajɔ kɔni kɛla jadewale tigilamaw fɛ ni ka se ka sira da lɔgɔjɔla dɔw ɲɛ a yirala k'a fɔ sɔmɔnɔkaw olu kɔni bɛ bɔ u ka lɔgɔ la alamisa o alamisa o ye kona sugu ye ka se ka taa o lɔgɔjɔ kɛ a yirala k'a fɔ ko jadewale tigilama nu u kɔni ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ k'u bɛ fɛ ka sugu in kɔni k'a tigɛ ninnu na k'a bɛ kuma jan kunungo u tatɔ sugu kɔni na u ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka taa sira kɔni da ninnu ɲɛ donsolakaw ye wulikajɔ kɔni ta ka se ka marifaciw kɔni daminɛ o kɔfɛ sɔrɔsilakaw nana fara u kan fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni sira ka kɛ nka yirala ko nafolo dɔw kɔni k'u sira k'o ndaraki yaasa ka pereworatigɛ d'a ma karamɔgɔ Abdulaye Kulubali ye ɲininkali kɛ Madu Fane na an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ ye Madu Fane ka bɔ Mɔgɔmɛ la. Madu Fane an ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo alamisa ko wulikajɔ kɛbaaw kɛrɛn na jadewale tigilamaw k'u ye maaw bɔtɔ la sɔmɔnɔ k'u ye gɛlɛya ta ka ɲɛ sugudenw ma o kuma tiɲɛ ye wa? Abdoulaye y'a kɛra an ka sugudenw dɔw bɛ yen n'o ye sɔmɔnɔkaw ye u taatɔla sugu jɔ u taara sɔrɔ jadewale tigilamaw dalen b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc a y'a sɔrɔ an ka donso dɔw kɔni b'u nɔfɛ nka donso in kun ma jaaba komi n'a fɔ maa kelen jate ɔ ye mugu ci min kɛ ale y'u jaabi donc ale y'u jaabi min kɛ a y'a sɔrɔ sɔrɔsiw bɛ gɛtɔrɔnda la sɔrɔsiw ye mugu mankan min kɛ sɔrɔsiw nan'u nɔfɛ sɔrɔsiw nan'u nɔfɛ jadewale tigilamaw y'u yɛrɛ ta a y'a sɔrɔ an ka sugudenw dɔw olu taatɔla don sugu la wari tun b'u kɛ mana kɔnɔ donc u ye wari in kɔni ta wari in yɛrɛ kasabi bɛ se sɛfa 30 ɲɔgɔn na ma wari in ye sɔmɔnɔkaw ta ye u taatɔla k'u don sugu jɔ u kɔni ye wari in da manabara kɔnɔ. O wari taara cogo di jɛni de ye wari in ta? wari in kɔni an kɔni b'a fɔ jadewale tigilamɔgɔw de y'a ta parce que mankan wulilen min kɛ mɔgɔw bolila ka taa ka wotoro to sɔni mɔgɔw ka segin ka na o nana sɔrɔ wari in taara ka bɔ manabara kɔnɔ wari in taara ten de wari in kasabi kɔni bɛ se sɛfa 30 ma an ka yɔrɔ ninnu ni sɔrɔsiw m'u ka baara yɛlɛma anw tɛ ka sɔrɔsiw nɔ ye dɛ diɲɛ baara foyi tɛ ka k'an fɛ an tɛ ka sɔrɔsiw nɔ ye sugujɔ sira foyi tɛ yen ne nin sira kelen tɛ gɛlɛya ni nɔgɔya kɔnɔ sugu in de bɛ jɔ nin sira kelen fɛ sira foyi tɛ yen sugu o sugu bɛ t'u da sira in kan an bɛ sɔrɔsiw wele k'a f'i ye sugu dɔw la sɔrɔsiw bɛ na sugu dɔw la sɔrɔsiw tɛ na vraiment ka yɔrɔ in gɛlɛya a tɛ ka kɛ a kɛko la anw filɛ Mɔgɔmɛ la an bɛ sɛnɛ kɛ Sɔmɔnɔ bɛ sɛnɛ kɛ Wɛlɛ bɛ sɛnɛ kɛ Lutan bɛ sɛnɛ kɛ Tungulukura wa diɲɛ don o don jadewale tigilamɔgɔw bɛ nin dugu in bɛɛ da la su ni tile u bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ cogo min u bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ i komi n'a fɔ an ye don min na komi bi Abdoulaye an kɔni dabali banna an bɛ ka welewele ci fanga ye k'anw da fosi mɛn bɔ a la depuis salon fɔ sisan anw ninnu sangelen de ye nin an ka du kɔnɔ yan marifa de b'an bolo su ni tile k'a sababu kɛ n'i y'a bila dɔrɔn u b'i manamana yɔrɔ dɔ la i mana bɔ hali i kɛ so k'i bɛ taa dugu dawolo la ka na i b'a sɔrɔ i kunnafoni de bɛ di jadewale tigilamɔgɔw ma u bɛna sira da i ɲɛ u b'i attaqué cogo min u b'u attaqué ten kunu ta ye maamɛ jɔngi maamɛ to a la an bɛ Ala fo k'Ala barikada toujours an bɛ welewele bila fanga ma an bɛ yɔrɔ min na degun min b'an kan Ala ko tiɲɛ anw de b'a dɔn u k'a laga u k'an golo magɛ n'o tɛ dɔ kɛra anw ye sɛnɛkɛlaw de ye anw tɛ marifatigiw ye k'a fɔ k'a ti bila nka n'i y'a bila i mago sala de b'a la o de la an b'a ta su ni tile. Ni tun bɛ tali kɛ Madu Fane ka seereya la Mbɔgɔbiyalakaw fɛ yen nɔ u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra yen Amsardini International ma olu ka mawuludu baara ka kɔrɔ a bɛ laɲɛnamaya Stade 26 mars kɔnɔna na ɲinɛnta in kɔni a bɛna laɲɛnamaya nɔ nka ni senna ntolantan kɔni bɛnna a yirala ko ntolantan kɔni bɛ kɛ nin don kelen na wa mawuludu yɛrɛ ko baaraw fana bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ nin don kelen kɔnɔna na yaasa k'o pereworatigɛ d'a ma minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ farikolo ɲɛnajɛ kow ma kunungo ale taara Sherifu Usumani Madani Hayidara fɛ yen nɔ a ye kuma min fɔ yen nɔ Musa Atayɛri an k'ale lamɛn. Raison min ye ne bila ka na yan c'est pour que n ka Sheriff fo ka remercier parce que a tilala ka dɛmɛ pour que match min kan ka kɛ o waati kelen kɔnɔ o match ni Mawuludu bɛɛ ka se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o solution sɔrɔla ale de bolo parce que a y'o proposition kɛ o y'a sɔrɔ an bɛɛ de bɛ ka solution ɲini donc ne nana fo ka remercier a ye dɛmɛni min kɛ pour que an ka se ka solution sɔrɔ n b'a fɛ ka message lase an ka population sportive ma ka f'u ye Mali bɛ structure fɛn fɛn dilan État bɛ structure fɛn fɛn a b'a dilan Mali de ye a b'a dilan maliyɛnw bɛɛ de ye moyen caman t'an bolo
mais il faut qu'an ka faamuya moyen fitinin min b'an bolo c'est obligé qu'an ka jɛ k'o gérer ɲɔgɔn fɛ an ka jɛ k'o minɛ ɲɔgɔn fɛ et ni stade kɛra yɔrɔ ye min bɛ se ka dɛmɛni kɛ k'an ka diinɛmɔgɔw ani an ka activité wɛrɛw organiser a bɛ k'an bolo obligation min ye an min ye autorité ka dɛmɛni kɛ o sen fɛ o t'a bali pour ka kɛ donc o hakili an bɛ Ala remercier o hakili sɔrɔla bɛɛ fɛ donc an ye commission sigi min bɛ n'o baara kɛ o commission kɔnɔna na bɛɛ de b'a kɔnɔ ministère mɔgɔw b'a kɔnɔ fédération mɔgɔw b'a kɔnɔ ani mawlud yɛrɛ organisateurs o membre b'o kɔnɔ donc disposition pratique ani technique min bɛ kɛ stade kan kɔnɔ pour que a bɛɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ commission bɛ n'o baara kɛ donc n b'a lase maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma k'a f'u ye mawlud 2022 o bɛ kɛ stade 26 mars kɔnɔ samedi sufɛ Real ka match min bɛ kɛ samedi o fana bɛ kɛ samedi 16h Joliba ka match min kan ka kɛ dimanche o fana bɛ kɛ dimanche 16h donc vraiment o ye solution ye min sɔrɔla ni tun bɛ tali kɛ farikolo ɲɛnajɛ ministre la Musa Atayɛri a y'a yira k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ o bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 16 wagati o kɔfɛ mawuludu baaraw kɔni bɛ daminɛ an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati nin ko la o kɔfɛ Imam Maguiba ale fana hakilina fɔ nin ko in na an ka lamɛn ma caman fɔra nin ko in na caman mɛnna caman kɛra a bɛ kɛ a tɛ kɛ a bɛ taa a tɛ kɛ mais bi ministre bi yan an bɛ Seyidu Madani Hadara tɔgɔ la maludukɛla bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ani silamɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an b'an ka gouvernement fo président de la transition n'o ye colonel Hashim Goyita an b'a fo an b'a dɔn nin ko in a kuma cayara gɛlɛyara gouvernement jɔra an y'a dɔn ko jamana bɛ yen gouvernement ye décision min ta n'o ye ka maludukɛlaw accompagner ministre nana ka n'o de fɔ k'a fɔ balɔntangɛnɛ a bilala maludukɛlaw ka bolo kan a dira an ma an ka maludu k'a la donc Seyidu Madani Hadara min ye groupement ɲɛmɔgɔ ni réseau islamique ɲɛmɔgɔ ye ale fana ko o bonya min ni gouvernement y'o k'an ye an fana k'an ka o bonya wali ɲuman dɔn o tuma na maludukɛlaw fana ka tension da an ka jɛ n'a ye ko in filɛ bɛɛ bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ hali n'a sɔrɔ la a bɛ digi ale la dɔɔni parce que maludu organisation kan ka daminɛ waati min o ye sɔgɔmadafɛla ye donc maludu organisation bɛ na retard dɔ ta Seyidu Madani Hadara ko ale jɛna n'a ye o ka kɛ walasa balo ka se ka tan ka da ka balɔntana ninnu an denw de don an dɔgɔninw de don an ka denmisɛnninw de don ale yɛrɛ bɛ dugawu k'u ye o tuma na balo ka tan ni balɔntan banna maludu organisation bɛ daminɛ o su kelen maludu kɛnɛ fana bɛ sigi a kɛnɛ kelen sanfɛ donc gouvernement kan ka nin ɲumanya a n'a ka bonne volonté min ni gouvernement y'o jɛra Seyidu Madani Hadara fana ale y'o kunbɛn ni a ka hikima n'a ka kodɔn ye walasa ka bɛn ani basigi na ka da kan bɛɛ bɛ jamana kelen de kɔnɔ walasa sɛtanɛ ka malo jugu fana ka malo a dabɔra o de kama ni tun bɛ tali kɛ Imam Magiba ale ka seerew la a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka bɛn ni kelenya sabati nin ko la n'an bɔra ye hali bi mawuluduko hukumu kɔnɔna na joyilakaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya mɔkɛkaw fɛ yen nɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ mawuludu belebele kɔni o labɛnnen bɛ o bɛ na kɛ wa kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka dugawu kɔni kɛ jamana ye jamana bɛ dingɛ min kɔnɔna na jamana ka se ka bɔ o gɛlɛyaw kɔnɔna na karamɔgɔ Abdulaye Kulubali ɲininkali kɛ Burulayi Jakite la an k'u ka seereya lamɛn ne tɔgɔ ye ko Burulayi Jakite ka bɔ Mɔkɛ an bɛ Joyila fɛ Wolobugu commune la ne ye Seko de ye ne sigilen don an fa ɲɔ la n'o Sita Fa Jakite ne de y'an ka Seko sabanan de ye Burulayi Jakite ko a kɛlen bɛ ka labɛn jumɛn kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲinɛ mawuludu kama wulikajɔ caman de b'an bolo ɲinɛ mawuludu la mawuludu koba de don dɔbɔkala caman dɛmɛ a la parce que jamana bɛ cogoya min kan sisan nɔ fɔ silamɛ bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ jamana ɲɛ pour que jamana bɛɛ dingɛ min kɔnɔ pour que an bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ anw kɔni ye mawuludu la bɛɛ mɔkɛ yan n b'a ɲini Banikɔ ka cɛ na muso fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ ka na an ka mawuludu kɛ an mana baara fɔlɔfɔlɔ la min kɛ fɔlɔ o ye kuranakala de ye ka kurana kala jamana de bɛɛ ɲɛ kuranakala kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka wajibiw kɛ a nafa fɔlɔfɔlɔ ye jamana kan parce que an bɛ mawuludu kɛ jamana de ɲɛ pour que gɛlɛya min ni futɛnɛ min bɛ jamana kɔnɔ a bɛ se ka ban cogo min na n'o bɔra an fana bɛ dugawu kɛ an ka taabaw de ye maaw kan ka mun kɛ mawuludu la ɲinɛ ka ɲɛsin jamana ma jamanadenw kan ka fɔlɔfɔlɔ min na o de ye dubaw de jamana ɲɛ ka kuranna caman kala jamana ɲɛ ni kuranna caman kala jamana ɲɛ tɔɔrɔ min ni degun min y'an kan Ala bɛ se ka na ni fura ye k'a nɔgɔya dubaw tɛ dɛsɛ diɲɛ tɛ kɛ foyi la ali kuranna tɛ dɛsɛ diɲɛ tɛ kɛ foyi la o de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka dubaw kɛ mawuludu yɛrɛ ye min ye Abulaye kisi ani nɛɛmɛ an kuntigi Mahamadu ale bangeli don o ye Ala ka donba de ye o nisɔndiya kɔnɔna rɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye fɛn o fɛn ɲini Ala fɛ Ala de b'o de kɛ i ɲɛ bɛɛ lajɛlen dɛmɛ an kuntigi Mahamadu kisi ni nɛɛmɛ a lahɔrɔma de la ale ka bɔ Ala bolo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan n'o an y'o kɛ sisan nɔ Ala dɛmɛ an ka dubaw bɛɛ minɛ bɛɛ ka na an ka mawuludu kɛ an ka dubaw kɛ jamana ɲɛ ka dubaw kɛ duw ɲɛ ka dubaw kɛ sigiw ɲɛ welekalaba min bɛ n bolo Abulaye o de ye o k'a jira Banikɔ cɛ na muso bɛɛ ka na Seko Burulayi fɛ yan an ka na ka na dubaw ka na kuranna kala ka dubaw kɛ welekan min ye ne bolo jamana kɔ kan ani jamana ɲɛ kan o de ye nin ye Ala sago i sago Abulaye ni tun bɛ tali kɛ Burulayi Jakite la Joyila kɛrɛnkɛrɛnnenya mɔkɛkaw fɛ yen nɔ u y'a fɔ cogo min na
a kun tɛ dɔwɛrɛ jamana ka basigi yarabi ala ko hakilinaw sabati n'an bɔra ye an ka CNT maaw olu kɔni ye faraɲɔgɔnba kɔni dɔ daminɛ faraɲɔgɔn bɛ ka kɛ ni ministriw ye faraɲɔgɔn kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ san kɔni o musaka kɔni n'o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ labɛn octobre kalo kɔnɔna na o baaraw sigiw kɔni bɛ sen na kɛnɛ ka yen nɔ an ka CNT maa dɔw b'u ka seerew di Sulemani Den ka taa se Abubakar Sidiki Fɔnba fo ka taa se Abdoulaye Cissé ma an k'olu ka seerew lamɛn. Wasabulon ka baara ye ka fara ɲɔgɔn kan siɲɛ 2 san kɔnɔ an b'a fɔ ma ko session du mois d'octobre ani session du mois d'avril mais session mun dalen filɛ ale dɔnnen don kosɛbɛ a tɔgɔ dalen bɛ session mun na o ye jamana sɔrɔ session a sɔrɔ sariya bɛ ta session mun na n'an b'a fɔ ko session budgétaire nka o kɔrɔla la i bɛ taa sɔrɔ sariya sun caman bɛ yen minnu kan ka ta ne bɛ commission mun ɲɛma n'o ye commission loi ye an bɛ waati min na komi sisan sarakisɛ mun bilalen bɛ anw ka tabali kan a bɛ sarakisɛ 10 ɲɔgɔn bɔ donc an b'o de baara la nin y'a ka ja yan'a kuncɛli cɛ ni gouvernement ye sariya wɛrɛw bila ka na o baara bɛ kɛ mais session in dabɔlan don jamana an b'a fɔ min ma a sariya ko musaka ko o sariya sun tali la jamana musaka walasa a ka di a ka se ka yamaruya di gouvernement ka yamaruya ta ka baara kɛ ni musaka ye fo wasadenw ka u bolonɔ bila a la ka yamaruya d'u ma o de b'a k'ale juru minnu bɛ don jamana la ni wasadenw m'u bolonɔ bila a la juru tɛ lakodɔn donc ni session belebeleba a bɛ boli kɛ nafoloko de kan mais nafoloko dɔrɔn tɛ CNT dɔ bɛna fara a jama kan ni dɔ bɛ fara a jama kan sariya mun b'a kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma ko règlement intérieur o bɛ segin ka kalan kuma walasa ka kuma ko wɛrɛw kan o la sariya wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ tali kɛ i n'a fɔ fonctionnaires ka statut kan fonctionnaire de collectivité mun bɛ tali kɛ hali an ye sanubɔyɔrɔ min dayɛlɛ n'a fɔra k'a dayɛlɛ la a bɛ kɛ projet de ye mais n'anw y'a voté kuma min na a ko bɛ sɔrɔ ka don ba la ani fɛn caman wɛrɛ a bɛ to nin session kɔnɔna la gouvernement ye fɛn o fɛn boloda ni sariya don n'an kan k'an bolo don a kɔrɔ k'a voté olu bɛɛ lajɛlen bɛ voté nin na mais nin kalo in dabɔra wariko kalo de don wariko kuma o kalo de don a kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ o de kama session ordinaire octobre bɛ dayɛlɛ kuma a bɛ kɛ ni wariko de budget an ye a yɛlɛmali mun kɛ ka dɔ fara an ka ni dɔ bɔ an ka kalan n'a bɛ fɔ ma ko rectification an da bɛ don o la ani budget kura min kan ka na san nata ni gouvernement o labɛn a gafew yɛrɛ bɛ b'an bolo kaban musaka min kan ka don kɛnɛya la mun kan ka don sarasu la mun kan ka don na mun kan ka don na fo k'o bɛɛ lajɛlen jalatigɛ n'o ma kɛ baaraw tɛ se ka kɛ o de baara fanba bɛ kɛ nin kalo 2 ani tile 15 kɔnɔ. ni ala n'a ni fagabaga ye a bɛ na ni i dɛmɛbaga ye quoi an y'a ye an ni Guinée bɛ cogo min c'est-à-dire depuis an mɔkɛw an bɛ se k'o de fɔ ka na bila bi la an ye kelen ye discours min kalanna fɛ sa an y'a ye c'est-à-dire jamana kelen don tiɲɛnikɛlaw de y'an bɔ ɲɔgɔn na donc an de ye hali ni y'an couleur lajɛ an de ye kelen ye ni y'an jamu la an ye kelen ye ni y'an taabolo la an ye kelen ye mais an bɛ ala fo déjà que an sera k'o dɔn bi an ka ɲɛmɔgɔw sera k'o dɔn ka kɛ kelen ye an bɛ ala fo an b'a wale ɲuman dɔn ni Mali ni Guinée farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ka fɛn caman bénéficier an ka jamana fila ninnu na Mali ni Guinée pourquoi pas ninnu fila k'u ka wari bɔ n'u y'u ka wari bɔ bi a bɛ se k'an permettre an bɛ kisi ka bɔ CEDEAO ka kɔlɔlɔw ma parce que nin fila fɛn dɔ bɛ anw bolo a tɛ Guinée bolo fɛn dɔ bɛ Guinée bolo a tɛ anw bolo par exemple kɔgɔji bɛ Guinée bolo a tɛ anw bolo fɛn dɔw bɛ anw fana bolo yan min tɛ Guinée bolo n'an y'a fara ɲɔgɔn kan bi mɔgɔ si tɛ s'an na parce que an mago bɛ kɔgɔji la olu mago bɛ fɛn dɔw la an ka sanu min b'an fɛ yan ani min bɛ Guinée an bɛ se k'a fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ garantie ye k'an ka wari bɔ. ni tun bɛ tali kɛ CNT maa dɔw ka seereya la u y'a fɔ cogo min na nafolo min n'a bɛ ka labɛn yarabi Mali ka ɲɛtaa bɛ sɔrɔ nafolo min na ala ka bɛnɲɔgɔn sabati o ko la kɛnɛ in kan yan nɔ min bɛ tali kɛ Laginɛ CNT ɲɛmaa ale fana bɛ nin kɛnɛ in kan n'o bɛ tali kɛ Dansa Kuruma na an k'ale lamɛn. Colonel Assimi Goïta et colonel Mamadi Doumbouya an de min jama kan fɔla de bi an bara limaniya ma ko sila bɛrɛli c'est pourquoi an fana bara sila o ta parce que an y'a fɛ Mali ni Laginɛ ye don ɲɔgɔn dɔ ya min ani kuma tɛ bɛn fo ka kɛ le kɛ o kɛla di misali ɲuman min b'a t'an na président bolo an fana min ye la population nous représenter la jama représenter la an fana y'o ta k'an tala kan ala ko min misali min dini an de se o la taamana ɲaami ka fanka di o ma ala ko miiriya ɲuman min tara an benbalu bolo an de se o kɛla an baara da di bi parce que transition ye occasion de di ka kolu waɲa ma fɛnɛ min ma bɛn kunu ka limaniya o ma ka faamuya sɔrɔ o ma k'o labɛn ala ko sini de se kɛla waati wɛrɛ di an de se an ye kɛ min to la an denw bolo ani an mamanin bolo o ye kɛ di min de se an na jamana la fabadenya fanka dɔ na k'an na jamana urugi k'a lawaɲɛ. ni tun bɛ tali kɛ Laginɛ CNT ɲɛmaa la n'a bɛ tali kɛ Dansa Kuruma la
u y'a fɔ cogo min na jamana in fila ka bɛn ɲɔgɔn yɛrɛ bɛɛ la k'o sabati n'an bɔra ye Mali ni Russie la olu ka bolodi ɲɔgɔn humu kɔnɔna na a yirala ko Faransila fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta ale ni Russie la jamana ɲɛma Vladimir Poutine olu kɔni ye téléphone ci dɔ kɛ dɔgɔ Faransɛ in kɔnɔna na o téléphone ci humu kɔnɔna na Abubakar Sidiki Fɔnba ale y'a yira ko maa caman hakili la k'a fɔ ko Mali ni Russie la ko an ka bolodi ɲɔgɔn ma ko kulonkɛ de don ko kulonkɛ tɛ dɛ an ka Fɔnba lamɛn k'a yira maliyɛnw bɛɛ lajɛlen na k'u k'a bila u kunkolo la ko Mali ni Russie ka bolodi ɲɔgɔn ma ka tɛ n'a fɔ Mali ni Côte d'Ivoire ou bien Mali ni Sénégal. N'i y'a ye Poutine ye Assimi wele nin y'a siɲɛ filanan de mais a tɛna Alassane Dramane wele a tɛna Bazoum wele wa a tɛ Macky Sall yɛrɛ wele pour que maliyɛnw ka faamuya k'olu minnu bɛ k'u yɛrɛ nɛgɛn k'u sigi cogo ɲana Assimi min ni maliyɛnw b'a kɔ Poutine ka bonya bɛ Assimi kan kosɛbɛ nin b'a yira k'a fɔ ko Mali ni Russie ka bolodi ɲɔgɔn ma ko siga foyi t'a la o de sen fɛ Russie yɛrɛ y'a fɔ ko ni mɔgɔ ni i bagara Mali ma i b'olu jɔlen sɔrɔ i ɲɛfɛ o de kama Russie fɛnɛ an ka yɛrɛmahɔrɔnya o dengudi wagati u ye foli kɛ k'u b'an fo n'an ka yɛrɛmahɔrɔnya o bɛɛ b'a yira k'u bɛ an kɔ an ka yɛrɛmahɔrɔnya kɛlɛ la Assimi ni Poutine ka nin ɲininkali a kan ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen hakili sigi sabula ni Russie jateminɛ bi Russie de kɛlen bɛ fɛn ye États-Unis ni jamana caman bolo fɛn muruti ta ye donc u bɛ kulu dɔ yɛrɛ kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko BRICS olu kɔni bi an bɛ se k'a fɔ ko sɛbɛn bɛ olu ɲɛ donc an ka bila an kunkolo la ko mɔgɔ hakili tɛ ko o ko la an ni Russie cɛ a tɛmɛna o bɛɛ kan mais fɛn dɔ fɔ an ɲɛna diɲɛ kɔnɔ Faransi ye jamana o jamana mara u kun kɛlen bɛ k'a bila u ka gafe kɔnɔ k'a fɔ ko dugu o dugu ni Faransi i mara ni diɲɛ kɛlɛba o kɛlɛba wulila i bɛ tugu Faransi kɔ jagoya hali ni Faransi bɛ nkalon na Mali y'a fɔ k'ale t'o la Faransi ni Ukraine kɛlɛ sen fɛ u ko k'u bɛ sanction ta Russie kama Mali ma sɔn k'i da don a la donc depuis don Mali ye ngwara da Faransi yɛrɛ la kuma tɛ se ko ka taa se plainte ma donc an b'a fɔ dɔrɔn ni téléphone ci mun filɛ nin b'a yira ko b'u cogo la k'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa mun bɛ ka fɔ maliyɛnw ɲɛna ko Mali ni jamana tɛ ɲɔgɔn fɛ nin b'o kuma bɛɛ de kɔ kari sisan ni tun bɛ tali kɛ Abubakar Sidiki Fɔnba la sɛn tɛ maa dɔ don kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ ye Assimi ale ni Vladimir Poutine olu kɔni ye téléphone ci minnu kɔni kɛ Mali ka ɲɛta yɛrɛbɛla k'o sabati n'an bɔra ye maa caman kɔni dimilen bɛ nin waati in na ka ɲɛsin énergie jumali ma kɛrɛnkɛrɛnnenya EDEM olu kɔni ka kurantigɛ kɔni a fanga bonyalen bɛ nin waati la dɛ a yirala ka kuran kɔni bi ka tigɛ kuma bɛɛ i n'a fɔ ko tɔrɔsi ko kuran kɔni a bɛ faga ka minɛ dɔrɔn de la kunun ko maa caman kɔni kun dimilen don an ɲininkalikɛ tailleur dɔw la olu ka baara sirilen bɛ kuran na an ka dɔw lamɛn Ali Watara kurantigɛ degun yɛrɛ de b'an kan wala depuis suro yɛrɛ fo sɔgɔmada in na an yɛrɛ ma se ka baara foyi yɛrɛ de kɛ o kɔni tɛ ka to an ka baara yɛrɛ kɛ parce que don o don c'est pareil don o don c'est pareil wala nin bɛ se ka kɛ mun ye ka se aw ma bon a bɛ se ka kɛ k'an ka clients fana dimi an kɔrɔ pour que ka se ka an ka baara fana cɛn an bolo quoi a tɛ ka bɛn quoi parce que an ka baara bɛ ka cɛn an ka baara bɛɛ ye courant de ni courant tɛ an tɛ se ka foyi de kɛ ne tɔgɔ ye Segu Ture ne bɛ tailleur de kɛ courant degun b'an kan dɛ wallahi ni degun kɔni tɛ fila ye kɔni kelen kɔni kɛra courant bɛ tigɛ su a bɛ tigɛ tile an ma ɲɛ foyi de sɔrɔ a la an dun ka balo bɛ courant de la ni courant tɛ an tɛ se ka foyi kɛ n'a tigɛra dɔrɔn an bɛ tile ka sigi an tɛ ɲɛ sɔrɔ foyi de la a n'a dusu kasi ba tiɲɛ yɛrɛ la ni ɲɛmɔgɔw m'a lajɛ ou bien n'u ma solution ɲini courant ko na tiɲɛ anw sɛgɛnna tɛ yan an b'u fɛ cogo o cogo mais ma courant tigɛ nin n'a fɛngɛ o bɛɛ bɛ na nin ko wɛrɛ ye anw fana dusukun na ni dusu kasira ou bien i nana cogo min na i taara ten foyi ma ladon so i ma taa ni foyi dansɔgɔ ni fɛn bɛɛ gɛlɛyara i bolo n'a fɔra ko o dusukasi bɛ maaw kan maa bɛ se ka to o la ka ɲɛmɔgɔw kanu wa tɛ se o courant tigɛ degun a bɛ jamanadenw bɛɛ kan dɛ wallahi bɛɛ tɛ se ka a kuma fɔ de c'est ni degun kɔni tɛ fila ye kelen kɔni kɛra an tɔɔrɔ la courant ko la kabi kuma jan a fɔra ko moteur dɔw nana moteur ko ni kɔni a kɛra dabari ban ye anw fan fɛ parce que anw y'a ye telew la an y'a ye Facebook kan ko moteurw nana anw yɛrɛ content na an ko wayi courant tigɛ ban a bɛna dabila n'a fɔra ko o moteurw yɛrɛ nana a kɛra cogo min na maa tɛ foyi kalama ko la ka jamanadenw nisɔndiya dɔrɔn ka tila ka an jigi tigɛ moteur ko na bɛɛ ko ministre a bɛ énergie kunkan ko min na cɛ ko a jɔyɔrɔ man ɲi bɛɛ de y'o fɔ tuma bɛɛ a bɛ bɔ ka na ko ale bɛna solution ɲini a la ou bien courant tigɛ bɛna ban ou bien soit a bɛ kuma dɔw fɔ télé la vraiment an ye dɔ kɛ o la quoi ne tɔgɔ Amidu Kone ne ka baara ye tailleur de degun b'an kan o ye courant ko degun de a bɛ tile 5 bɔ sisan don o don an bɛ segin ka taa so ten an tɛ baara kɛ an b'a fɔ ko ni courant tigɛla tile fɛ ko an bɛ sufɛla kɔnɔ ka baara kɛ sufɛ fana courant bɛ tigɛ an t'a dɔn kun yɛrɛ min b'o kɛ quoi an yɛrɛ dabala bannen don sisan san yɛrɛ nana ɲina baji ma jigin fɔlɔ courant bɛ ka tigɛ ni baji jigila na an bɛ se ka baara kɛ o la an bɛ min fɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna kɔni u ka courant ko najɛ ka ɲɛ bɛɛ de ka baara ye courant de sisan an bɛ min fɔ ministre
ministre ɲɛna n'a dɛsɛla a ka bɔ yen a dɛsɛla yɛrɛ de a bɛ yɔrɔ min na sisan a bɛ plan yɛrɛ de la a ka bɔ yɛrɛ de n'o an dusu kasilen don an bɛna don o don su fɛ an tɛ se ka baara kɛ an tɛ se ka baara kɛ tile fɛ fana don o don a sigilen don ten client minnu ka finiw b'a bolo a tɛ ka se ka baara kɛ o dusukasi dɔrɔn de b'an kan sisan an ma Asimi fɛ dɛ nka a ka ministre nin a dɛsɛla a ka ministre nin fali joona yanni waati t'a tɔ ɲɛfɛ a tɛ ka jamanadenw ka degun lajɛ de wa jamanadenw degulen don i tigi tulo don o kɔrɔ f'i fana bɛ ka to ka courant tigɛ bɛɛ bɛ k'a fɔ ko jamanadenw degulen don bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ministre Seydou dɛsɛla a ka baara nin bila. Ni tun bɛ tali kɛ Malilen dɔw ka seereya la kuranko kun kan an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka bɛn ni basigi nati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye forum belebele dɔ o labɛnnen bɛ Itali jamana kɔnɔna na a kan ka na kɛ farafina jagokɛlaw olu bɛna taa ni forum in kɔni kɛnɛ kan Mali jamana jagokɛlaw kɔni kan ka taa ni kɛnɛ in kan Mali jagoko ɲɛmaayaso olu ye kunnafoni baro dɔ kɔni sigi maa minnu kan ka taa ni ko in na ka se ka hakili jagabɔ kɔni kɛ o ko la Yusuf Batili an k'ale lamɛn. Ministre y'a ɲini k'a fɔ vraiment an ka rencontre filanan wɛrɛ kɛ ministère la yan nɔ pour ka kunnafoni di mɔgɔ ma kosɛbɛ o de la u ye structure caman invité ka na i n'a fɔ APEX yɛrɛ nana ani API Mali ani structure caman ani chambre consulaire ninnu na pour ka na kunnafoni filanan di mɔgɔ ma ka lisiw derese joona visa sɔrɔlen a ma nɔgɔn sisan Italie visa bɛ taa fo Dakar de fo la ko bɛ kɛ Mali la yan nɔ sisan ambassadeur y'a jira na k'a fɔ ko événement in bɛ kɛ mois prochain a bɛ fɛ 20 jours avant lisiw ka boucler pour que fɛɛrɛ ka tigɛ mɔgɔ ka se ka visa sɔrɔ mɔgɔ min b'a domaine na fɔlɔ olu de ka identifier bɔlɔ in ta ye sɛnɛkɛminɛnw ani maraîchage minɛnw ministère de l'agriculture k'a lajɛ mɔgɔ min b'o secteur kɔnɔ k'olu identifier k'a fɔ ko nin forum nin bɛ aw concerné a bɛ taa i b'a sɔrɔ a tɛ ka centre d'intérêt b'a la mais mun bɛ ka kɛ Rome secteur 4 don mun bɛ énergie la infrastructure ani élevage ani secteur 4 bɛ yen an b'olu mɔgɔ de identifier k'a fɔ ko nin bɛ ka kɛ Rome n'i y'a dɔn k'a fɔ i ka centre d'intérêt b'a la an b'i dɛmɛ ka visa sɔrɔ k'i accompagner ka taa bɛn n'a forum ye. Ni tun bɛ tali kɛ chambre de commerce ɲɛmaa la Yusuf Batili an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'an ka jamana ka ɲɛtaa sabati n'an bɔla ye port autonome de Conakry olu kɔni ka jabala kura kɔni dayɛlɛla Mali kɔnɔna na yan nɔ a yirala k'ale dayɛlɛla Amdalayi kɔnɔna na ni baara in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ Mali ni Lagina bɛ bolo ni ɲɔgɔnma mun na o baaraw kɔni o bɛ se ka yakubaya cogoya min na Maliden dɔw b'u ka seereya fɔ nin ko in na an ka dɔw lamɛn. An ka jamana ɲɛmaa filaw ne colonel Asimi Goïta président transition du Mali ani colonel Mamadi Doumbia président transition de la Guinée olu de ye instruction di ko u bɛ fɛ maintenant port autonome de Conakry ka représenter Mali kɔnɔ yan nɔ walasa ka taransigi nɔgɔya jagoko ta fana Maliyɛnw ni Laginɛkaw cɛ walasa u ka se ka Maliyɛnw ka se ka kunnafoni sɔrɔ Mali kɔnɔ ka sɔrɔ u ma se Conakry fɔlɔ ka fo préparer yanni u ka se yen nɔ donc ne yɛrɛ taara Laginɛ n taara mobili de fɛ walasa ka sira bɛ ka évoluer cogo min na an ye compte rendu kɛ donc bi kɔnɔna Malidenw pɛrɛlen don Guinéenw pɛrɛlen don walasa jago ka se ka nɔgɔya Malidenw cɛ coton an ka kɔri ni an ka minɛnw to ka se ka bɔ Mali la ka taa diɲɛ jamana wɛrɛ fɛ Laginɛ port sira fɛ nɔgɔya la an ka minɛnw bɔ kɔkan ka na kɔji fɛ ka na u ka se ka Laginɛ port la ka se Malidenw ma ka ni badenya ka sɔrɔ gɛlɛya ma k'a la. Ni baden tun ka jan ɲɔgɔn na n'aw gɛrɛla ɲɔgɔn na nisɔndiya foyi t'o bɔ parce que Laginɛ y'an baden de ye donc u ka port bilama u ye baara caman k'a kɔnɔ minnu bɛ na ni lafiya ye minɛnw bɛ se ka na bi k'a sɔrɔ degun foyi t'a la ni bateau nana n'a jɔra 72 heures o b'a sɔrɔ i ka minɛn sɔrɔ i ka mobili sanfɛ u ka jamanaw yɛrɛ fana u ye fɛnba dɔ kɛ conseil malien ni chargeur ye u ye dugukolo d'an ma Conakry ka dɔ d'an ma Kankan u ye yɔrɔ min na u bɛ yɔrɔ 3 bɔ a yɔrɔ bɛɛ dɔgɔyalenba hectare 20 ou bien hectare 10 u b'o d'an ma yɔrɔ dɔ bɛ min d'an ma a bɛ ɲini ka se hectare 100 ma donc k'a fɔ an k'o baara kɛ bon avenir ba de bɛ an ka badenya tɔ la ka sinsin parce que diɲɛ yɛrɛ bɛ ka kɛ intégration de ye. ba bɛ anw Maliyɛn l'extérieur ye parce que anw ye o ye an bɛ minɛnw de bila ka na jamana la vraiment nin mun kɛra bi nin ye koba ye dɛ ne kɔni bɛ mun ɲini an kana kɛ Guinéenw ma fisurungale ye an ka président an'u ka président olu bɛnna k'u b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que ka jamana fila nin minɛ k'a yiriwa cogo min na o tɛmɛnen fana kɔ n m'a dɔn ni aw bɔr'o kalama an ka ministres talen u ye u ka conseil des ministres u tun bɛ yen nɔ k'a kɛ komi u ye Guinéenw de o kɛra. Ni tun bɛ tali kɛ Maliden dɔw ka seereya la baara in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ Mali ni Laginɛ ka bolo ɲɔgɔnmaya o bɛ se ka sabati cogoya min na yarabi Ala k'o ko yakubaya n'an bɔra ye
kulu min sigilen bɛ tunkarankew ka hakɛ tɔbɔtɔli kama n'a b'a fɔ a ma ko CRPM mɔgɔ olu kɔni faraɲɔgɔnba kɔni kɛ faraɲɔgɔn kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ sifinakaw olu bɛ to ka dogodogoli min kɛ ka taa tunga fɛ o ko bɛ se ka dabila cogoya mun na a ɲɛma dɔ bɛ tali kɛ Gakoyi Sumaila Mayiga an k'ale lamɛn. Jɛkulu minnu bɛ baara kɛ tunga hukumu kɔnɔna na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'u ka gɛlɛyaw dɔn k'u ka degun dɔn an ka ni jɛkuluba in n'o ye CRPM ye a sigilen bɛ jamana 7 farafinna jamana 7 la programme ye 2 ye fɔlɔ o dira gouvernement ma n'o ye marabolo ɲɛmaw ye filanan o dira société civile ma ni jamana 7 in bɛɛ la ka ni jɛkulu ninnu k'u recenser k'u dɔn k'u ka degun dɔn pour que ka se ka dɛmɛ k'u ye u ka se ka taga ɲɛ u ka baaraw kɔnɔna na. Ni tun bɛ tali kɛ Gakoyi Sumaila Mayiga la an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka nin hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye. Farabugu ale kɔni kun datugulen bɛ kabi kuma jan hali ni yɔrɔ la a yirala ko Farabugu labilalen tɛ dɛ maa caman kɔni ɲinɛlen bɛ Farabugu kɔ a yirala ko baara in kɔni kɛra a mɛnna maa caman ɲinɛn'a kɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ octobre kalo o tile 6 2020 ka na se octobre kalo tile 6 2022 ko bɛ bɛn a san 2 dafa de ma Farabugu kɔni minɛlen bɛ karamɔgɔ Abdulaye Kulubali ɲininkali kɛ Karimu Kulubali la an k'u lamɛn. Ne ye Abdulkarim Kulubali ka bɔ Farabugu. Kunungo alamisa o tun bɛ Farabugu a daminɛnen jadewala tigilamaw fɛ a san 2 dafara octobre kalo tile 6 2020 octobre kalo tile 6 2022 o ye san 2 ye Farabugu minɛnen jadewala tigilamaw fɛ yalima o don ni bi cɛ Farabugu a y'a cogoya kɔrɔ sɔrɔ wa? Farabugu minɛni ani bi cɛ kunu alamisa kan ka bɛn a san 2 ma an kɔni bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɔ ka n'a daminɛ an ka gouverneur la ka na colonel min tun bɛ yen n'o ye Jiji Danbele Farabugu yɛrɛ bi sɔrɔ u y'u se bɛɛ de kɛ n'an ye kuma f'u ɲɛna ko Farabugukaw bi tan Ablaye u b'an tulomagɛ OCHA fana y'a se bɛɛ de kɛ nin ko in na k'an ka maire fo Sɛgɛnbali Ɲinɛbali n'o ye Zumana Kulubali ko a y'a se kɛ Farabugu ye Ablaye yɛrɛ k'i fo maa min jamana ɲɛmɔgɔw n b'u wele k'u k'a lajɛ Farabugu san 2 u datugulen don halisa Ablaye Farabugu ma dayɛlɛ dɛ san 2 degun san 2 ɲani san 2 sɛnɛkɛbaliya san 2 bana Ablaye an b'o de kɔnɔ bi. Kabini Farabugu datugura le 6 octobre 2020 fo kana se bi ma Farabugu ma libéré k'a sira bila o ma deli ka kɛ wa? Ablaye o delila ka kɛ k'a sabu kɛ Cherif Usumani Madani Haidara ale tun ye intervention dɔ kɛ wagati dɔ la an ye kalo 3 lafiya sɔrɔ depuis o kalo 2 kɔfɛ ni ta nana don Furubamugu la fo kana se bi ma Farabugukaw bɛ gɛlɛya kɔnɔ dugu kɔnɔ ka hali bi mɔgɔ tɛ bɔ mɔgɔ tɛ don a bɛ komi jamanadenw yɛrɛ bɛ ɲini ka ɲinɛ ni ko mɛnna cogo dɔ la mɔgɔw bɛ ɲini ka ɲinɛ lama tigɛla Farabugukaw la pewu a kɛra komi an ma foyi kɛ an ye pa 1 kɛ ɲɛfɛ an ye pa 100 kɛ ka sigi an bɛ yɔrɔ min na bi Farabugu mɔgɔ si tɛ dugu kɔnɔ ko min bɛ se ka bɔ Farabugu dugu kɔnɔ i yɛrɛ ma k'u tɛ t'i su ta dugu da fɛ ka na. Jadewala tigilama minnu bɛ yen n'olu ye yɔrɔ minɛ hali bi u bɛ Farabugu dala ye wa? Ablaye o bɛ Farabugu dala don ma u bɛna mugu ci ka don dugu kɔnɔ an k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ yen fo waati dɔw la sarasu bɛ bɔ k'u jaabi mɔgɔ si ma bɔ dɔgɔfiri ni Farabugu sira in de fɛ fɔlɔ ni Cherif Usumani Madani Haidara ka intervention wagati n'o bɔra la depuis u y'o kɔni accord tiɲɛ fo bi mɔgɔ ma bɔ a fɛ. Kunnafoniw na a bɛ yira k'a fɔ dɔw yɛrɛ ko Farabugu kɛlɛya tɛ yen bilen. An ti jamana ɲɛmɔgɔw fitiriwaleya fiyewu u y'u se kɛ mais halisa tiɲɛ de ko Ala Farabugu bɛ datugu kɔnɔ halisa n'o ye embargo ye Farabugu datugulen don mɔgɔ tɛ bɔ mɔgɔ tɛ don ne kɔni b'o confirmer ye. Ablaye ne bɛ fɛ ka proposition min kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye Farabugu ni dɔgɔfiri cɛ a sira ale bɛɛ de ye tu ye ni sarasiw donna yɔrɔ kɔnɔ don o don n'u donna tu kɔnɔ ka bɔ ten an bɛ san caman de kɛ nin na kɛlɛ in tɛ ban kɛlɛ in bannen solution tɛ solution foyi ye ka Farabugu sira ka kilo damadɔ tigɛ kini fɛ ka kilo damadɔ tigɛ numan fɛ jarisiw ninnu ka problème ye min ye u tɛ ka jɔ kɛnɛɲɛ la ka mɔgɔ kɛlɛ o u b'u da tu ninnu de la donc ni tu tɛ yen dɔrɔn kɛlɛ banna Ablaye an filɛ yɔrɔ min na san balo tɛ yen bi surtout nafɛn balo fitinin min bɛ yen nafɛn t'a la dugu yɛrɛ bɛɛ najini tɛ mɔgɔ bolo tulu tɛ mɔgɔ bolo tigɛdɛgɛ tɛ mɔgɔ bolo dumuni bɛ kɛ cogo di salanko o baara kelen de kɛra dugumɔgɔw sen commencera ka funufunu fo avion ye siɲɛ 3 kɛ a bɛ t'u cɛ ka na n'u ye dɔgɔtɔrɔso la an bɛ autorités wele o yɔrɔ kan tuguni an ka balo camanba de bilalen don dɔgɔfiri ani nafɛn camanba de bilalen don dɔgɔfiri Ablaye an b'a fɔ autorité mɔgɔw ka ɲɛ ma u k'a kɛ Ala kama koyi u ka fɛɛrɛ kɛ k'o ta ka taa di an balimaw ma yanni ɲɛgɛ sɔrɔ a la n'o kɔni ma kɛ an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ sɔn ka se salanko ta ɲɔgɔn ma n'o ye ka taa banabaatɔw cɛ Farabugu ka na puisque depuis sisan bana ye mɔgɔw benni daminɛ bana ye mɔgɔw sen fununi daminɛ a ye mɔgɔw ɲɛdaw fununi daminɛ foyi tɛ nafɛn tɛ na la
ani kɔngɔ bɛ mɔgɔw la. Ni tun bɛ tali kɛ Karimu Kulubali la Farabugukaw fɛ yen nɔ Ablaye Kulubali ka kuma bara la an bɛ dugawu de kɛ yarabi Farabugu Ala k'a labila a yirala k'a fɔ Farabugukaw fɛ yen nɔ finitigilakaw kɔni bɛ yen nka maa tɛ se ka bɔ Farabugu dafɛ k'i bɛ taa Farabugu dafɛ dugu dɔ la dɛ an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'a labila. N'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Sira Siribe min bɛ bolo. Karamɔgɔ Siriki n'i ka yamaruya an bɛ taga Faransi. Umaru Sisoko Embalo ni ale ye Guinée Bissau jamana ɲɛmaa ye nin wagati na CEDEAO ale ma ɲɛmaa don. Ale tun bɛ tile fila taamana nin dɔgɔ furancɛ na Faransi jamana kan. Ani Emmanuel Macron u ye sigi ka kuma kɛ Burkina ale lahalayaw togoya kan. O ni CEDEAO ale ka jɔrɔkow la. N'an bɔra yen an bɛ taga Ukraine. Fɛn bɛ Zaporijikaw fɛ kunu alamusa mugujugu dɔ pɛrɛnna min kɛra sababu ye ka mɔgɔ 2 ka o bɔnɛ u ni na. Mɔgɔ 7 ka olu jogi. Nin wagati na maa 5 olu tunnen don. Marabolo ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ ko marakala zone tɛ 2 ye binajan don ko nin ko in tɛ maasi kɔ ni Rusiw tɛ. Nin wagati na jamana ɲɛmaaw bɛ wuli ka jɔ la yaasa maa minnu tunna olu bɛ se ka ye cogoya min na. N'an bɔra yen an bɛ taga Rusi. Kunu Rusi jamana ɲɛmaa ka lasiri dɔw senfɛ a y'a yira Ukraine jamanadenw na k'u ka bonyaba de bɛ ale yɔrɔ la. N'an bɔra yen CEDEAO ni ale kun ye jɛrɛba min dɔgɔda nin kalo in tile 14 Senegal jamana kan ni jɛrɛ in yɛrɛ fama kun na taa boli Burkina ale lahalayaw togoya la. CEDEAO ma ɲɛmaa olu ye nin don kofɔlen cɛ ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ni ka a bila décembre la Nigériakaw fɛ yen nɔ. Karamɔgɔ Siriki ɲɛ min sɔrɔ o tun ye nin. Sira Siribe y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka basigi nati Mali ni diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ.